Yemblow. Non, pour tuer le jar. Non, mais de tuer le jar. Yo, Pas ça. voilà, ça va la I'm fait bien, man, la Ouais, tu vas aller. Ni man ga wa fait. Eh, mate, non, faut m'amener ni de. Tiens, tiens. Nana ni. Et nous sommes là là. Musokura. Oh. Nan dode, baraka dode quoi. Ale la ni tobli ni fen bege. Ma jara ero. Ajara, mais est-ce que vous connaissez nous manger? Tiens, tiens. E fa mbwa. Te bon no mi ngalo. Mache. Kama if la mawa, mule mbona na shuguli. Mate kuto magoro ni ata bu magoya. Ube. No mata bu mawa. Abula sibu bana. Sibu. Ni la prefera ka epu deje. Me fera. Mo famule. Ube ngono le. Mo famule. E mo foka mi kinna na ka to bille ga di mato. Mais ngate ni se tout la chuva na ni est-ce que nem na laisser passer dans la tête. Amano ko de. Ni ga gawa ga dena mungal. Che. E ga furbulo ta kamana. Atse ka fo ken na. Me ga sala ya kana ni ko de nyami parce que muso man na le ba fo ka ko abo chien di. Acha mu ndo ngoni. Mbado akoni ka ti. Kiribidi. Jita frigo la kana de. Amado ba ka ko la ji. Bile ga. Bara ko ta la nafiya waso yin wannan la. Wallahi. Adoro ga ni am to billa. True. Ebi, sumanya wala klamani. Ay, ji wujule. Tamanga nga ji de, frigo de ga ji ta kana. Esloba. Iga ni check kala ite sanze. Mba fi na igana ni ji, ibi joma ko kala sumale wa kala ma. Ha? Iga ni check kala ite sanze. Joroba de mnela. Ala ge labanya. Temeka verta kana juna. Ese ndel la gina bulu sugonna du ban ndela. Ne da ba bana. Ndaro ni bo jien du la. Wallahi. Patron, to bra wono. Ila friko ni ha. Ni ma docteur wala kama amanya. Ka docteur wala kama kumo mun bala. Mais ay kana ana suno de che. Amuna. Friko ay shude banate. Afi fe no ga moteur la. Kuma ko ikala. Friko tsiko ke. Wala ji. Sura wala sura ha. Ay sura be ke ka keda. Fune ko da wala ko ka demi. Abe so. Ha? So ye fe no de kala. Ite juma ke che ite juma ke ite si folo. Kuma te sire. Muna? Muna? Amunde. Te si anga te mi. Ye ka te wa. Che bi a gardien kama ibi te si anga te mi ti yera bonya. Mi fe bi yera sama ibi a gardien ka so. Iga patron no Ebe te si anga te mi ibi a gardien ka yoro fura ka jo shabana. Ibi nyame ko una ni dediko patron ka na ni muso do yi. Ifle ni ko ki jula ta bi bolo ga yara kete mo chela ube. afanya na abso. Na nyame dungulo ka ya fanya na kisirama. Ro ibita nyere ko fanga fe mo de ya. Abaka ni mire amure la tun. Wala ni ka fuite ni fe. Wala ji. Egi da pele. Ne muso mi fe kiyo ko no ma wolo fi. Ida pele. Ida pele. Wala. Mo ka bra fo ko muso do ka ji muso be. Ko mana folo. Ne ko le folo. Ne ka ni do fe la. Daba te kuna jayo. Ne ka ni fe ne ka fuite ni fe. Ne bi amna yi. Atoy. Ma ka te si. Esi. Ne sina ngule de. Jima. Mo sina ngule de. Ma te si ba. Ta te si ba. Pa ako ma ka da me kebe. Maraka de. Je iba ko maraka mo ko do ko fi. Ko di. Mo maraka mo ko do ko fi. Na nya fara ni la te mo. Biga tanga te si sa ni kuma chama yi. Maraka ke ni. Tanga changu. Angani tegeta doro. Tende atota la de. Aiwa. Ka iga sokuru kala de. Yura ni na. Oduna ye te sokuru tandama. Iga sokuru kala de. Ni ala ki so. Bi ma ka ko.
Malamulun. Ta channel duni Dere duni jara de ko. Duni mi se tobili la. Cɛ bamananw dun bɛ kuma dɔ fɔ ko ni muso sera tobili la n ka cɛ cɛ ka si yɔrɔ sɔn ka diya dɛ est ce que o kuma in ye tiɲɛ i y'a fɔ de mais est ce que tiɲɛ don ok n'a kɔni kɛra ta kɔni ale tɛgɛ ka di cogoya min na i n'a fɔ ni si yɔrɔ min ka cɛ o bɛ n tama tama fɔlɔ kumaw de don mais kɛ kumaw tɛ bolo n ka cɛ y'o tɛ yan so muso fɛn kelen mun na dɔrɔn o ye tiktok digi de ye n kɔni ni yɛrɛ ye musow ta k'a lajɛ bi i b'a fili bɛɛ ta maliyɛn muso de filime ye tiktok la ayi o to yen siga o kɔni heure bɛɛ u sigilen don n ka cɛ téléphone b'u bolo ka digi bon n'i y'a dɔw bila tobili la n ka cɛ a tɛ se ka dun tɛ bɔ a kan yɛrɛ ala pomme de terre yira ni dama o tɛ se k'a kɛ kabako tɛ yan cɛn terikɛ tɛ tigɛdɛgɛ in diyara de koyi ne yɛrɛ ka na préféré ye tigɛdɛgɛ de ye walayi a diyara yɛrɛ yɛrɛ I bolo bɛ tobili la de. A diyara. Donc tobili kɛ la. N bamuso. Oh non non i fa ta bara diya. Mo et puis ni kama ko furumuso ɲuman kɔni ye tobili kɛla de. Muso kɔni tɛ se tobili la kɔni non i ni fu bɛ ka taa. Et puis patron b'a lu nom bi ha. Et puis ma boss on ça. Et yo da ka te dale ka jaka. Fa ni por masa. Et puis ater ga kunta maraka ni no nda ko ni. Cɛ jama in. Oh jama. Et puis abra lo ke he ali kursi. Ko maraka mal ko ni. Ali kursi ama so bulu ali dala. Ala lo nyanga de. Na ma no te kan ni. E frole. Ayi. Ma furu. Ini ala. Ma furu. An mun kɛra? Non, i ma ɲininka de. Pourquoi i ma furu? Ma furu kun jumɛn de? Ayi, fosi. Fosi. I ma kɛlɛ sɔrɔ? N'ala k'i sɔn i furutɔ de. Ni ala k'i sɔn parce que i k'a dɔn k'a fɔ hali k'a la tobili ban muso tobilikɛla de ye muso de ye. Muso tɛ se tobili la i ni fu bɛ ka kan. I de ka tɛ dɛ muso bɛ yen non ala la non a bɛ ne ma pewu a bɛ ne ma mɛ pewu walahi a bɛ ne ma pewu mais i ma furu kɔni bisimila o ka ɲi. I fara kɔni. N falen pewu walahi n ye ka n tɔ de bɔ a la pewu a kan ka sumantiɲɛ ma ɲi kan an ye ko bɛɛ la sumantiɲɛ ma ɲi dɛ mo ye dumuni kɛra i ye dumuni na san na ka ɲɛ n bɛ ka ɲɛ. Ja, så här. Det är något nytt. Så snart. Ja. Patron la attends, il faut que compta mi abule. O fait et puis ka botoro. Frigo de ori de nanas no te suro. Frigo ka su bala te. Ne la bolo mo tindi ala. Ma tindole. Am sara moteur do de chenni. No wala ndani mani. Ai ba fa na ke. Tu be ma fa na. Nko nya kuma fo bila ko de ma kan e mo kan fo le ni ka la mo fo ala no ndem se bro e bolo bene veo e pinyi na kuma do fo ya ele se to bila nyami do il faut ka ta wul ma de et puis ni kuma do fiye bi okuno ni ya fɛ ka cɛlasigi ɲuman kɛ ha muso i ye sigila cɛ kun i ka di cɛ min i duman cɛ min i bɛ i sugo kun a di tɔɔrɔ si ma mais cɛ min bara duman i ye
Iblis go te ko to ni le bunte an to na jaba ba furu baraka kalu fula kalu saba ay to afu to la hine de bulu ani makali jonya kuma talo ko voilà ire nyam na sisa yim sun mama de fiu iki ke ga de fiu ni Afrika come ambara mande musulmi ma de kanyi ni Afrika ka fere ka bulu boy ko oui Aí. Pode? Aí? Ibra na dum ne kuma Ibra la kuma nda ko. Aí mo ka kum dikeli. Mo gi solo. Aí furne de massa. Ita fulu wasa. Problem ta. Problem. Emang bagi ita fulu. Enggak problem ta. Ya memang ini sudah boleh bahas. Mana ni here kerja? Karena sih dia suruh apa itu sih. Ni sabar ngomong mai ko fili de ya bejeri dosi nyene dosi ka supuni na ya mi dole mo ta tele tele na diso ko do ka fo yes na ko kildi Iba mo ni kita. Iba mo ni kita. ye ka sabar de to Tapi sabara min channel lu ibu ni tu ya, memang nak mengalah. Saya agak matla agak di. mo sa ya appelé che Ay, motor lu tak bu. Interior dalam sokong. Ya pun. mara tani Dalam ale bo ngona sokong nana. ila samru ko Karena mangan ke kal adiransi deh. nam Ya pun. Hidung fleni ini ngala kaca. Ba fiye ka gela kana mangan ke ka adiransi ka kasu kwaci. Ebi ka ana da bin bila kadira tara. kadi ko ko atamna ya ko so kai wa Allah kai ku Kadi ku ere mu fa ya ko la. to Kadi ku la. nyali na ko ra Ne ma fika na to ge nyale ni anga to ko kadi. Ne to ki gero da mo la chudi ko ya fa masa akadi mu fa ya ko la sa. Ne ma fa ga ala je ga. Kuma se tout la fe jamange. Ne ma fa ga ne ka a épouser ga ala do so na ko. Ka ke muso yi. bon trop ya nyele ko kan dimi fi Ka ko jume no ko na dimi na ka ko dim dem blela. ni ka ji et puis pour na dini ya ta tinga Me ga se bana kuma fi bi jo ma ki kono bi gidimi. Eta ya famia lendo. Eta to te ko, eta to e nyewu ya di. patron ne ka mi nyewa ke Nyewu di wallahi. ko na dimi na ko Ne bina kana kuma se la ngume fe ga deni furu ka ke muso yi. Ibi jo ki kono bi gidimi, o te fudezi yere ya. Ou deni ko bi yere. do Kali ko bi yere ya. ako de Mais ne kuma fe na me yere ga fi kono bi gidimi. patron kuma be kan yi da ko kuma o ko ni wuya de Ne ko ngo fo. ni ye muso mi ko ma fi ne abi ni la ko ten fe ni la ko ten fe patron wallahi o ko no to ni ni mo ko la ka Me di ga se bana kuma fi ba la ki kono bi gidimi. ko ni mi na ko to fana fo Anyengo ya be fala meta dugo no kana ngana mangan soro nya igi akli to sokon na kana bode Ni ala so. yi kulubina ni la so esi kulubina wallahi nin nana soro mangan be nya ubi e bora kenema parce que nyeta na e musudi yoro e bora kenema gata ka ne ka dalla ngulon filen to tro muso ko ti che ko so ko le ko fi muso ka di ke be bi muso ka ka di ke oh ita inte black kadi ni ya muso mari mo mi won to ita inte black kadi la ne ka ta kana mangan soro nya ini kumule bole ba fo sotarama ngana mangan soro nya sokon la da no
i fana juguna kele bolo ko ferdi danga de kulo ko sebengolo la modi e pe ko ta ko ne ndi ha la o kibaro ami yo faso du ko ne jimson je Akira to bari ina na muna ne ba dem so ne fufa ai kiri fu deni ga samu bari na mun ni gande ala patro ko yen janto patro ni ko gege jato la kala ma da yede ba mi dum ni kero la ali dugu ma je folo suma ko dugu ma je folo ko nya fi fadi obe ebe patro me na amna patro me na so na ra so Digo, Bo ai ga patron na bini ba faina bo pai a fo patron ne fana ya patron ga fo ifran na mu niya ai nan ne akal faran na di patron boto ka ta cila ga tra butiki la bina sisa bina i ka patron ne ka patron te ka patron kal falle fan ne kene ma ka ai wa ne ba fo ni dale sur asan fe ne fra ba fo ka fo ni ile ne jeng go problem ai bete ta vlo no yo kesi akai sa ne te foi fi abina so nyari ni ya Dia jenis ni, era mungkin asam pun. Jadi ni itu tu yang dia. Wallahi ni mak kau sofa ibu dah kasut kau ni Cek kau ni mana ni? Mereka ni mana ni? Mu erik ni nggak sama. Tu ni cakap apa deh? Kau via, apinya kau via. Mereka lah musuhku. Bukan kau sisa lah musuhku ni. Ni ala mereka lah musuhku tu tolong dia. Ni ala ni kali sini. Kerana kami ni suku le, ayah fikabul lagi Afrika. Mereka ni. Kau punya kuri, faya kayak abul lagi Afrika ti. Mbak di kurang be kakak kila depo. Hari kakak ini film ni. Mereka tu. Ija kiri ni. Iko nanti nana. Dia ni kuma fana. Auf la belangin nama nanya mau aceh. Ikan dia tu apa dia? Iko fla berfun. I know. Ne asoro bana dia berkata foto erilu. Ne nani jone mago alifana do. Ibu kunati nana mak kuma foto kunati nana. Bice auf la. Ne konte sampai di grup landing kali kan si kujubala wadai kali kan si anamu basula wadai ni te wadai. Ne mak kuma wada foto. Yo nganga tu ni kunati nana chembe bedo. Hiyo kama ni baki ni chibi wale hiyo wote manyama ni hiyo. Ale hiyo. Ibalaka.